an bɛ don an sigikun kɔnɔ ne balimaw kibaruya duman caman de bɛ yen kibaruya duman baden de bɛ yen an bɛ fɔlɔ i y'a faamuya b'a la ni Modibo Kɔnɛ ye Modibo Kɔnɛ an ka essaye ɲɛmɔgɔ service de renseignement ɲɛmɔgɔ kumaw cayara Modibo Kɔnɛ bolila sɔrɔdasiw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na pititi patata an b'a fɔ maliyɛnw ye bɛɛ k'i hakili sigi komi Yɔrɔmiyirana Modibo Kɔnɛ an bɛ waati min na komi bi a bɛ Kidali o b'a jira k'a fɔ Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka duwawu bɛ ka minɛ n'an bɛ taa fana an bɛ se kunun an ka ministres tun tɛ se ka taa Kidali kunun an ka présidents tun tɛ se ka taa Kidali mais bi an bɛ yɔrɔ min na komi comment ça s'appelle komi an bɛ waati min na komi bi Modibo Kɔnɛ a bɛ Kidali a bɛ k'a ka sɛ woro ɲimi i y'a faamuya b'a la a bɛ k'a ka saga kunkolo ani buru a bɛ k'a ɲimi furufuru ni saga kunkolo a bɛ k'o ɲimi sɔgɔmada in na an bɛ waati min na komi bi Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ wa taakun fila t'a la Kidali dɛ a sera sema mɔgɔw de ma i y'a faamuya b'a la k'a yira u bɛɛ la ko an bɛɛ de ye kelen ye u ka marifa bila an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka faso jɔ a taara nin de fɔ i y'a faamuya b'a la sema mɔgɔw ye ka tila k'a d'a kan ni min ye marifa bila i kɛra maliyɛn ye ni min ma marifa bila i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye Modibo Kɔnɛ bɛɛ b'a dɔn cɛ mun don nka cɛ ale tɛ blague dɛ bilahi n'a ko k'a bɛ min kɛ a b'a kɛ Modibo Kɔnɛ bandaw tun bɛ jugu sagoya la waati min na Asimi ninnu ko n'an k'a to yen ko cɛkɔrɔba don k'an taara ta ka na Modibo Kɔnɛ ma kuma Asimi ninnu fɛ o nka cɛ wulila sɔgɔma joona fɛ nka cɛ kelen pe ka taa bandaw minɛ fo palais la ka taa n'a ye i y'a faamuya wala Modibo Kɔnɛ nka cɛ ale tɛ blague dɛ bilahi n'a ko k'a bɛ ko k'a b'a kɛ Modibo Kɔnɛ bɛ Kidali nin waati in na a ma taa foyi ɲini sema mɔgɔw fɛ k'u ka marifa bila u ka marifa bila u ka fara maliyɛnw kan an ka faso jɔ ɲɔgɔn fɛ u ka marifa bila u ka kɛ ko maliyɛnden tɔw ni min ma marifa bila depuis sisan Modibo Kɔnɛ de taara yen nɔ ka kangari da bɛɛ ye n'i ma marifa bila n'a seginna ka taa Kidali ka marifa sɔrɔ i bolo bilahi a bɛ koda e ka garankɛ ma min da ba wolo kan ale tɛ kuma fila fɔ dɛ Modibo Kɔnɛ ale tɛ kuma fila fɔ a tɛ siran jinɛ ɲɛ n'a ko a bɛ min kɛ a b'a kɛ an bɛ waati min na komi bi a bɛ Kidali jamana kan depuis kunu sini a bɛ yen nɔ ka kunu fana kɛ yen a bɛ bi fana kɛ yen a lafiyalenba hakili sigilen komi Yɔrɔmiyirana mɔden pa paga tɛ yen kunu nin tun bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ kunu an ka président tun tɛ se ka taa Kidali kuma ma se ministre ma bi an ka ministre bɛ Kidali tile joli a lafiyalen a bɛ ka da ka sunɔgɔ lafiyalenba Mali fan bɛɛ kɛra an ta ye an b'a fɔ ko alihamudulila rabil alamin n'an bɛ taa fana an bɛ se n'an bɛ taa an bɛ se n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Serge Daniel min ye jɔnden ye Bɛnɛnuwa in f'a tun bɛ Mali kɔnɔ n'a ye Mali nationalité ta n'a ɲakiliba in bɛ komi tori o fana y'a bila a ka kunnafoni sɛbɛn i y'a faamuya b'a la a ka page kan ko an ka sɔrɔdaso ɲɛmɔgɔw k'u bɛ ɲɔgɔn na ko mankan b'u ni ɲɔgɔn cɛ aw kana ninnu ka kumakan ta n'aw bɛ fɛ ka lafiya n'a ye Serge Daniel ka fɛn fɛn ye a y'aw ɲɛ ci a kan k'aw tulo ci a kan k'a kɛ komi ko ma kɛ o de ka jugu i y'a faamuya jugulamɔgɔ ma o ka jugu ka tɛmɛ kuma kan Serge Daniel bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a bɛ nkalon tigɛ danbe t'a la kafiri don a tɛ Ala dɔn a tɛ sali a tɛ sun i y'a faamuya b'a la a tɛ Mali yɛrɛ fɛ o de bɛ nkalonba tigɛ la ko an ka sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ Sadio Kamara ni Asimi ninnu ko bɛ mankan na ko Kuluba ka kalan Kati ka kalan a y'aw hakili sigi komi Yɔrɔmiyirana mɔden foyi tɛ yen pa paga tɛ Asimi ni Sadio Kamara ka di b'a lakali k'a fɔ ko cigadɛgɛna ani kinibiɲɛ walahi foyi tɛ yen a delila ka nin nkalon ɲɔgɔn tigɛ ko Sogɛli ye tagali min kɛ Moti ko Sogɛli ye layidi ta k'a bɛ taa Bɔrɛm k'a bɛ taa n t'a dɔn Yanfoyi la k'a bɛ taa yɔrɔ jumɛn ko Sogɛli ma se ka taa o yɔrɔ ninnu si la k'a danna Moti de ko Sogɛli seginna ka na Bamakɔ ko Sadio Kamara ye koda Sogɛli kan k'a y'a nɛni k'a buruja k'a traiter tous les noms Ala m'a ye kira m'a ye tiɲɛ t'a si la Serge Daniel bɛ nkalon tigɛ a ka bon hakili ma k'a fɔ maliyɛndenw ye n'aw bɛ fɛ ka lafiya n'a ye nin cɛ lagasa in ka communiqué ye a y'a bila poubelle kɔnɔ aw kana kuma kan aw kana jaabi foyi n'aw y'a jaabi dɔrɔn aw bɛ valeur de don a la parce que u b'a dabɔ a kama de ni kobaw bɛ ka kɛ waati min na u b'an bila ka taa sira wɛrɛ kan u b'a ɲinɛ an ka baara kɔ
o ka laɲini bɛɛ de filɛ nin ye modibo kɔnɔ bɛ kidali a hakili sigilen komi ŋɔmira n ka mɔden turasiw bɛ ka faga o bɛ na ni mun de o bɛ na ni kɔnfili an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ sira min kan an ka ɲina o kɔ Cheikh Daniel tɛ se ka ci ka ci a bɛ Senegali nin waati na mɔgɔ min yɛrɛ bolila ka bɔ Mali kɔnɔ tellement que maliyɛnw t'a fɛ bɛɛ tigɛra a la a bolila ka t'i da Senegali o mana sɛbɛnni fɛn fɛn kɛ o ni kɔnɔ ku bɛɛ de ye kelen ye o mana sɛbɛnni fɛn fɛn kɛ Mali k'a bɛɛ nkalonfin a tɛ Mali kɔnɔ bi a tɛ Mali kɔnɔ sini a tɛ se ka kunnafoni foyi di maliyɛnw ma i y'a faamuya wala ka tɛmɛ maliyɛndenw yɛrɛ kan Cheikh Daniel tɛ se k'i to Senegali ka kunnafoni di maliyɛndenw ma ka tɛmɛ maliyɛndenw yɛrɛ kan anw de bɛ Mali kɔnɔ anw de b'a bɛɛ kalama wa anw de ye maliyɛnw ye nin bɛ se ka t'i sigi i y'a faamuya b'a la a lahara kan cogo jumɛn k'ale bɛ Mali sɛgɛrɛ fɔ anw ye anw minnu yɛrɛ ye maliyɛn ye foyi tɛ ni nkalon tɛ wa n'aw bɛ fɛ ka lafiya a bɛ kunnafoni fɛn fɛn di a y'aw tulo ci a kan k'aw ɲɛ ci a kan parce que nin ba ma den wolo kafiri don Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ o man d'u ye u ka président y'a fɔ ko Mali banna olu la mais k'olu bɛna nkalon sugu tigɛ ka da Mali la k'a ka bon hakili ma ma kɔrɔ nin fɔ dɛ hali bi o nkalon tigɛ kelen de bɛ sen na ani Cheikh Daniel ye kunnafoni fɛn fɛn di n'i bɛ fɛ ka lafiya ka n'a lamɛn ka n'a ka sɛbɛnniw kalan pa paga a tɛ se ka kunnafoni di ka tɛmɛ an ka kunnafoni dilaw kan ayi ni bilahi ni fɛn fɛn bɛ Mali kun kan bi Asimi ninnu b'a fɔ an ka kunnafoni dilaw ye o tɛ taa fɔ kafiri ye walima a tɛ passé quoi fɛn fɛn bɛ Mali kun kan bi a bɛ bɔ hors terme na Mali telesoba la nin mana t'i sigi a lahara kan k'a bɛ nkalonbaw tigɛ a kana a barika de banna n'i ye mɔgɔ ye nin cogo la a fɔlɔla misiri de kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ c'est que e ka journaliste yɛrɛ mana kɛ e ka kunnafoni bɛɛ nkalon de tiɲɛ t'a si la mais c'est fini mɔgɔ min yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɔ aw bɛ aw yɛrɛ sɛgɛn mun na WhatsApp groupe kalara Cheikh Daniel ko Asimi ninnu bɛ ɲɔgɔn na mais ne ko maliyɛnw ala a ye kunu tɛ sa a ye kunu Cheikh Daniel nafa t'a la fasoden jugu don mɔgɔ ɲɛnama tɛ a bɛ tubabuw ka baara la aw kana to k'a ka kunnafoniw lamɛn k'aw yɛrɛ bila retard la sa a ye tɛmɛ olu kan cɛ an taara k'olu to quoi mais c'est normal n'ale y'i bila ɲɛfɛ i bɛ segin ka mɛn kɔfɛ Cheikh Daniel ninnu kɛra o de ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen komi nafa tɛ ale la ne balimaw non n ko wallahi Mali bɛ baara la bi a ka bon hakili ma bonne nouvelle de bɛ a ye video in partage kunnafoni duman caman de bɛ yen ne balimaw Benali min tun bɛ ka kɛ Moti Benali min tun bɛ ka kɛ Moti i b'a dɔn a bɛ san joli bɔ Benali tɛ se ka kɛ Moti mais grâce à Asimi ninnu Benali kɛra Moti anw ka ministre taara Moti ka tile joli kɛ a lafiyalenba a hakili sigilen ko min ŋɔmira na mɔden Sogɛli Kokala Mayiga anw ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun bɛ Moti Benali tun tɛ se ka kɛ Moti o Benali kɔnɔna na n ka cɛ ko ministre ma tagatɔ don Faransi b'a malo kɛnɛ kan Bazoum o bɛ panpan na komi tinɛni o taara jadisi ɲɛmɔgɔ belebelebaw jadisi minnu bɛ tunu i y'a faamuya b'a la ka taa bɔ fo i ka salon kɔnɔ jadisi minnu b'u yɛrɛ kɛ fali ye k'u yɛrɛ kɛ saga ye i y'a faamuya o jadisi minnu yɛrɛ i y'a faamuya b'a la ni fangaba b'u la n'u bɛ se baara jugu caman de la o y'olu de sara sisan k'olu bila ka na komi Sogɛli tun bɛ Moti an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ tun bɛ Moti Benali la o ye jadisi ɲɛmɔgɔ babaw o y'olu de sara ko kana nin ko tiɲɛ k'a yira k'a fɔ ko insécurité bɛ Mali kɔnɔ nka cɛ Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ malidenw bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka dugawu bɛ ka minɛ ninnu de bɔra Niger k'u bɛ kun da Mali kan ka don mobili kɔfuru kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka don mobili pneu kɔnɔ Sadio comment s'appelle Modibo Konɛ belebele dakantigi an ka aradari y'a faamuya b'a la a bɛ Mali gɔnbɔnw nagati bɛɛ la aradari minnu b'an bolo Mali gɔnbɔnw nagati a b'a bɛɛ la a bɛ ka Mali kɔlɔsi i n'a fɔ ne sigilen filɛ n ka telefɔni ɲɛfɛ cogo min na n ɲɛ bɛ Ziska Metela n ɲɛ bɛ commentaire kɛla bɛɛ la Mali bɛ Modibo Konɛ bolo o cogo de la olu kɔni bɔra Niger o tɛ Niger o donna Mali kɔnɔ n ka cɛ Modibo Konɛ y'a ka sɔrɔdasiw bila ko jadisi ɲɛmɔgɔbaw u bɔra Moti comment s'appelle Niger o bɛ ka don Mali kɔnɔ a ye taa ninnu minɛ u b'o sen ma n ka cɛ o y'a sɔrɔ dɔw bɛ kɔfuru kɔnɔ o y'a sɔrɔ i y'a faamuya dɔw ye 16 kari ka don fo 16 kɔnɔ u taara u bɛɛ sɔgɔ bɛɛ y'a faamuya b'a la k'u bɛɛ labɔ u ɲɛnama k'u bɛɛ ɲɛnama minɛ jadisi ɲɛmɔgɔ belebelebaw ni Faransɛw tun bolo ko mɔgɔ tɛ se k'u minɛ ni Nizɛriɛnw tun bolo ko mɔgɔ tɛ se k'u minɛ ni turabisi bɛɛ ka danaya tun b'u kan ka ɲɛmɔgɔ babaw
u ka cartouche laban turasi bababa mun tun b'u bolo n'o ye an jugulamɔgɔw ka cartouche laban ye u ka mugu laban an y'olu bɛɛ minɛ ala bɛ mali fɛ kira bɛ mali fɛ dimi tɛ don an nɔ tuguni Modibo Konɛ sigilen bɛ i y'a faamuya b'a la aradari b'a bolo droniw bɛ sanfɛ service de renseignement u b'a ka baara la ka bon hakili ma u tɛ sunɔgɔ su fɛ u tɛ sunɔgɔ tile fɛ u hakili bɛ mali la ka bon hakili ma nka cɛ nin turasi ɲɛmɔgɔba ninnu an y'o bɛɛ minɛ ayiwa hali n'o ye dɔwɛrɛ bila ka na tuguni an b'olu minɛ mali bɛ diya sa ne y'o de fɔ n ko an ka to ninnu kɔ depuis ala ka mali da wallahi lakanama sabati ka nin bɔ depuis ala ka mali da mina minnu b'an bolo bɛ an ma deli k'olu ɲɔgɔn san o de la ni ne ye mɔgɔ ye kule la k'o bɛ asimi kɛlɛ i bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa baara min bɛ ka kɛ ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ marifa minnu sanna olu donna tilegan de fɛ blende minnu sanna u donna tilegan fɛ avion minnu sanna u donna tilegan fɛ e bɛ asimi kɛlɛ ka taa min n'i y'a mɛn ko jamana lakana don n'i y'a mɛn ko malo i bɛ nin de la n'i y'a mɛn ko wari i bɛ nin de la anw bɛ lakana ka bon ni fɛn bɛɛ anw bolo ni lakana sabatira waati min na mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye an bɛ tɛmɛ ni ko wɛrɛ ye la question est là ni min ma kɔnta fɛn min ka di i bɛ se ka kɛ boulevard bɛ yen a terroriste ɲɛmɔgɔba fɛn fɛn tun bɔra Niger ko bɛna mali attaquer i y'a faamuya b'a la MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye kana yira diɲɛmaa la ko insécurité bɛ yen MINUSMA kana ta donna ta bɔra ta an y'a bɛɛ ɲɛnama minɛ k'u minɛ hali a ma sɛgɛn depuis u bɔra Niger k'u bomosi di i y'a faamuya b'a la k'u yɛrɛ kɛ musow ye Modibo Konɛ sigilen don n ka cɛ o bɛ ka pantalon bɔ yɔrɔ min na k'o bɛ tafe siri Modibo Konɛ ɲɛ b'o la n ka cɛ mali jɔra o kunna an tun tɛ se ka nin si ye faransi ka avion tun b'i dogo ka don mali territoire kɔnɔ an tun tɛ nin si ye mais bi a bɛɛ banna nin si tɛ se ka kɛ o b'a yira k'a fɔ mali jɔra ka ban pewu anw t'a fɔ k'a bɛ jɔ dɛ a jɔra ka ban pewu baara banna pewu nin de kɛra i y'a faamuya b'a la nin semaine kɔnɔ terroriste ɲɛmɔgɔba minnu ni Bazoum y'u bila k'u kana an faso ɲagami k'u kana an balimaw faga u dontɔla an ka cɛ i y'a faamuya b'a la depuis Sevare ninnu Modibo Konɛ u bɛɛ minɛ o ɲɛnama dɔw tun bɛ mobili pine kɔnɔ dɔw tun bɛ kɔfuru kɔnɔ dɔw tun bɛ fo siège duguma i y'a faamuya dɔw tun bɛ hali motɛri kɔnɔ an y'u bɛɛ sɔgɔbɛ k'u bɛɛ ɲɛnama minɛ ka tila k'u cancan mɔgɔ minnu y'u bila ka na u y'a bɛɛ fɔ u tun bɛ mɔgɔ minnu ka baara la u y'a bɛɛ tɔgɔ di an ma téléphone tun b'u ni mɔgɔ minnu cɛ an y'a bɛɛ sɛgɛrɛ sɔrɔ ala ka barika don Asimi na ni Asimi tun ma na a tɛ jɔ ni Asimi tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ ni Asimi tun ma na a tɛ segin a danbe kɔnɔ ala ka barika don Asimi Sogɛli Kokola Mayiga le 5 colonel an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen baara wanya ka ɲa ka bɔ hakili ma an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye farabugu fana ye n balimaw ne y'o de fɔ n ko bonne nouvelle baden de bɛ yen min ye farabugu fana ye masa ni ne ye mɔgɔ ye farabugu minɛna farabugu ma libéré farabugu kɛlɛ a ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que n'i ye farabugu kɛlɛ jate minɛ a fanba bɛɛ ye farabugukaw yɛrɛ de ni ku bɛ taa olu bunte i bɛ population bɛɛ de faga o de ye farabuguta in gɛlɛya dɔɔnin mais komi mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ye dangatɔw de ye olu tɛ nin fanga in fɛ olu tɛ mali yɛrɛ fɛ parce que olu ta tiɲɛna olu halakira olu bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka halaki mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ dɛ nka cɛ walahi an ye ko da terrorisiw ka farabugu a ka bɔ hakili ma ne tɛna fɔ dɛ a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna olu yɛrɛ de bɛna fɔ yanni an ka farabugukaw kumakan k'a la dɔgɔnakɛ dɔ bɛ yen nɔ ale bɛ kunnafoni di tuma dɔw yɛrɛ la fo ne bɛ dimi a kɔrɔ parce que tuma dɔw la a bɛ kunnafoni dɔw di an ka sɔrɔsiw a baara tɛ ka kɛ nin mais ale journaliste franchement ne b'a fɔ parce que ni min kɛra a b'o fɔ ni min ma kɛ fana a t'a fɔ n bɛna ale kumakan k'a la ka sɔrɔ ka na farabugukaw yɛrɛ kumakan k'a la a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna terroriste fɛn fɛn tun bɛ farabugu kɔnɔ an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara nin san dama in kɔnɔ an tun bɛ k'u bɛɛ jate de minɛ cɛ mɔgɔ tɛ kɛlɛ k'i kun fɛ sa surtout jamana kɔnɔdenw ni terroriste ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na a ko bɛ kɛ ni hakili de ye ni k'i b'a ko kɛ ni dusu ye dɔrɔn i bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔ ma nin de faamuya cɛ min bɛ jamana in kun na a bɛ maliyɛn bɛɛ fɛ a bɛ fɛ mali ka jɔ a bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka lafiya Asimi Goyita a tɛ ka faso nafolo sun a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan n'an bɛ taa an bɛ se an ka nin lamɛn fɔlɔ n ka cɛ mali jɔra ka ban pewu walahi bilahi mali jɔra a jɔra ka ban pewu banjagara bankas kɔrɔ duwanza timisa lanfɛra fa ka se sumaduguma
Puis donc en direct dɔgɔnɔ ka fɔlaw malien aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ foli kɔfɛ bi n'i y'a ta lajɛ jeudi 13 juillet 2023 puis donc en direct ayiwa appel kɔni cara donc ko mankan kun bɛ ka bɔ mun ye ɲɔnɔ fan fɛ mun ye farabugu fan fɛ ko mankan sugu jumɛn de don ayiwa puis donc en direct bɛɛ ka hakili sigi donc ko mun de don voilà donc ayiwa a dibagaw bɛ yen mun ye diripa sɔrɔsiw ka cellule de communication an bugu kɔnɔ n'u bɔra ka mun fɔ an bɛna tugu kɔ dɛ donc mun ye diripa ayiwa an bɛ ka diripa ka communiqué de kɔnɔ de donc kunu voilà donc an ka fini tigilamɔgɔw k'u ye baara kɛ farabugu zone la dɛ k'u ye baara kɛ ka terroriste ala jugu bɔrɔntɔ an bɛ dɔ kɛ an ka autodéfense ani an ka sɔrɔsiw an ka fini tigilamɔgɔw n'u ye baara kɛ an b'a fɔ dɛ ɲuman dogobaga ye zon ye walayi kunu k'u ye baara kɛ bi fana k'u ye baara kɛ farabugu zone kɔnɔ terroriste minnu taara ayiwa an ka sɔrɔsiw attaquer k'u nimisara dɛ an bɛ dan nin dɔrɔn ma ka sɔrɔsiw donc o ye terroriste bɔrɔntɔ an b'u dɛmɛ an b'u fo an b'u tanu k'u waleɲuman dɔn dɛ ni mun ye baara kɛ an b'a fo donc o kɔnɔna la ayiwa an bɛ mun laɲini sɔrɔsiw fana fɛ u ka dija ka taa ni ɲɔgɔnna de kɛ mun ye Koro mara la mun ye Bankas Subila commune Bankas ani Burkina Koro ani Burkina ayiwa Timisa Lafiyara ani Bankas commune Bogolotu ka da fo dege mbere an ka dugu minnu la a zone kɔnɔ an bɛ mun ɲini sɔrɔsiw ka taa ni ɲɔgɔn na pɔrɔtɔli caman kɛ nin ye dɔgɔnakɛ kumakan ye nin ka kunnafoni dɔ yɛrɛ hali ne t'a lamɛn parce que tellement que tuma dɔ la a bɛ jigin an ka sɔrɔsiw kan a ka bɔ hakili ma mais ale kɔni a tilennen don ni min kɛra don min na ka ɲɛ a b'a fɔ ni min fana ma ɲɛ a b'a fɔ wa terroriste fɛn fɛn tun bɛ farabugu n'a lamini na walahi an ka sɔrɔsiw y'a bɛɛ faga k'a bɛɛ faga ka ban i y'a faamuya b'a la u ye joli kɛnɛ bɔn a ka bɔ hakili ma u ye kunkolo dayɛlɛ yen nɔ zɛmɛ kɛnɛ bɔnnen bɛ kungo kɔnɔ a ka bɔ hakili ma dugaw bɛ ka mɔgɔ sogo dun f'u kɔnɔ bɛ ka boli basaw olu bɛ ka mɔgɔ sogo dun bi i y'a faamuya fo k'u kirin waranikalaw kɔngɔ tɛ kungo kɔnɔ fɛn si la bi bi na ɲɔrɔ mara la bilahi o ye terroriste bɛɛ faga ka ban pewu ni san hakɛ na u bɛ k'u jate minɛ taa ni ka segin bɔ ni ka sira kɛ k'u bɛɛ dɔn mɔgɔ sugu minnu don nka cɛ an ka sɔrɔsiw y'u bɛɛ faga a kɛra mɔgɔ minnu fana ɲɛna an bɛna olu kumakan k'a la a lamɛn nka cɛ a bɛ jɔ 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 a lamɛn dɛ. o yɔrɔ in na yen bon aranfort de bɔra kana aranfort de nana fara Kayi kan tuguni sabu que yan'u ka sarasi ninnu yɛrɛ escale kun ye u tun de ka orokati fili ka taa bin Farabugu mɔgɔ ninnu ye orokati de fili fɔlɔ ka don Farabugu kɔnɔna la u ye orokati de fili ka don Farabugu kɔnɔna la a taara bɛn ni misiri a ye misiri ko kɔni dabila Farabugu misiri awɔ donc o kɛlen sisan o y'a sɔrɔ armée fana bɛ k'o kɛ labɛnw kɛ o ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ a ma nɔgɔya dɛ ti sa kɛnɛ a ma nɔgɔya fi a kɛra suko da ye mɔgɔ 300 mɔgɔ 300 dɔw ka nin ye min d'i ma komi n'i bɛ kuma i bɛ don hakɛ dɔ de la awɔ ne tɛ a ka caw ye awɔ a résultat yɛrɛ bɛna bɔ kɔfɛ nin bɛɛ kɔfɛ awɔ résultat bɛna bɔ n'Ala sɔnna donc avion de wulila ka gosili kɛ sanfɛ ani dugumana bɛɛ la quoi duguma ni sanfɛ u y'a bɛɛ kalaya a bɛɛ kalaya u ma taa yɔrɔ foyi sɔrɔ k'u bɛ don dingɛ o dingɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ dingɛ datugulen don nka mais maa in kɔni a fanga maa ye maa jɛmanw de ye maa jɛmanw a caman kɔni ye maa jɛman de farafin bon i tulo b'a la k'a fanba bɛɛ mɔgɔ jɛmanw de ye terroriste ninnu kelen tɛ dɛ farafinw kelen tɛ dɛ an ye dimi min don tubabuw la nka cɛ u bɛ fɛ k'a dimi de bɔ mais solution t'a la i tulo t'a la ko farafinw dɔrɔn tɛ dɛ k'a fanba ye mɔgɔ jɛmanw de ye mɔgɔ jɛman ye jɔn ye bɛɛ kan ka tɔ faamuya mɔgɔ jɛman ye min ye bɛɛ kan ka tɔ faamuya u y'u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ dafara c'était tuma se pali tɛ karaba n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi a y'a dɔnkili filɛ n kɔnɔ mais n tɛ se a fɔ cogo la fɛn min n'a kuma ma se a tɛ kɛ Farabugu bɔra bolo la bi terroriste fɛn fɛn tun b'an y'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara ala ka barika don Asimina n bɛ cɛ ka vocal filanan k'a la mɔgɔ minnu yɛrɛ sigilen bɛ Farabugu ko mɔgɔ 300 ni kɔ o yɛrɛ ale b'o fɔ ten ne mais a ka ca n'o fana ye an k'a ka vocal filanan lamɛn. I
n'a fɔ arabu wa walima suraka de sa. Aya bon komi bugulatigi k'a fɔ ko nin bɛ bɔ ni jamana na armée komi maa n'an bɛ kuma an bɛ dan yɔrɔ dɔ de la. O ye tiɲɛ. O bugulatigi bɛ kɛ armée de bolo. Siga t'o la. Nka maa in kɔni fanga ma kɔni farajɛ ye. A wolo jɛma de ka ca farafin kɔni y'a la kelen kelen. Sunkuru e yɛrɛ ye su ninnu caman ye ɲɛ la. Awɔ n'a mɔgɔ bɛ yen min bɛ territoire kan. N'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O kɔni y'a sɔrɔ o de ka sira fɛ danganiya nkalon kɔni fasi ta kɔni yɔrɔ ka di a foyi tɛ malo. A tɛ tɛmɛ o kan. Awɔ. Donc kununko a ma nɔgɔya kosɛbɛ. A ma nɔgɔya dɛ a ma nɔgɔya avion kɔni ye ko bɛ kɛ wa avion fana u ye ko bɛ k'an yɛrɛ fɛ yan kununko kɔni. Donc ni ne ye. Don o don la u gagné u bɛ se don o don la y'a bɛɛ ka érigé fɛngɛ la an fɛ avion na y'an fɛ yan kununko. U bɛ yɛlɛma cogo min ka d'u ye. Awɔ. Donc ni n'a faamuya e tun bɛ to k'a fɔ ko farabugu donda la ko terroriste bɛ fan bɛɛ fɛ munumunu na yen nɔ ko u bɛ kan yɛrɛ kɛrɛfɛla la yen nɔ ko mais ko sɔrɔsiw b'a kalama o kan de cilen filɛ nin u fɛ nin ye kɛ. O kan de cilen filɛ nin ye. O kan ba in kan ba dɔ koyi. Donc n'i y'a faamu sisan sɔrɔsiw mɛnna ka u kun b'u dɔn mais u kun bɛ k'u labɛn fɔlɔ. U tun bɛ k'u labɛn fɔlɔ quoi u nana de an fɔ tilala ka na fara kɔrɔma minnu bɛ yen. U bɛ ka dingɛ yɛrɛ kɛ dugumakolo kɔrɔ ye u b'u boli dɔrɔn u bɛ don. Awɔ u b'u boli dɔrɔn u bɛ don yen. Nka kununko ta in kɔni a ma diya u la dɛ. Taafan ye nafa ma ye. Taafan ma ye nafa ma ye. Kununko ta in gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ. Donc o b'a la k'a fɔ an bɛ don min na ko bi farabugukaw kɔni nin wagati in kɔnɔna la c'est à dire que u hakili latigɛra dɔɔni. Bi an bɛ yɔrɔ min na. N'a ma kɛ ni boloko kɔni ye bi kɔni an bɛ yɔrɔ min na a bɛ komi lafiya bɛ ka na u ka bi. Nka fɛn min kɔni ye baloko halisa balo in kɔni min kun kan ka taa ni min kɔni ye. Nin kɛra sababu ye k'a sumaya. Nka a tɛ bala ka kɛ a bɛ se ka kɛ bi a bɛ don di yɛrɛ. Siga t'o la. Donc hali bi armée bɛ yɔrɔ in na armée ma bɔ yen armée y'a ka sanni siri yen. Donc u ye gosili kɛ ka fagaliba in bɛɛ kɛ ka tila u to o yɔrɔ kelen na yen tuguni. Ka tila k'u to yɔrɔ kelen na o bɛ yen. U tilenna ye kunun u sira ye sira. Alhamdulillah. Awɔ inshallah. Donc i bɛ se ka mun fɔ ka kuma kuncɛ rapidement. Aya an kɔni bɛ foli kɛ armée ye. An bɛ foli kɛ an ka gouvernement fana ye. Nin ko in kɔni kun dabɔra min kama janfa k'u fanga ka bon parce que ni nin sera ka kɛ sisan. Voilà le plus important an ka sɔrɔsiw y'u ka ko kan de tun b'u bolo kan de tun bɛ terrorisiw bolo Farabugu. I y'a faamuya an ka sɔrɔsiw y'o kan ci o tun bɛ don dingɛ min kɔnɔ ka dingɛba siɲɛ sous-sol i y'a faamuya o de tun b'u bolo dugukolo duguma ka yen dilan u bɛ don mobili 100 bɛ se ka don a kɔnɔ yen an ka sɔrɔsiw ye yen bɛɛ bombarder ka bɔ baara la u y'u faga min kɛ an ka sɔrɔsiw ma bouger tuguni dɛ u y'u ka kan sigi u ye yɔrɔ min ci Mali yɛrɛ kan sigira o yɔrɔ la an ka avion n'an ka radar n'an ka fɛn bɛɛ bɛ yen u b'a yira k'a fɔ ko Farabugu bɔra bolo la Farabugu libéré la mais i tɛ nin mɛn faso kumasuludenw da mɔgɔ minnu tun b'a la su ni tile Farabugu bɛ ta nin baaraba in kɛra Farabugu i t'a mɛn u da kɔnɔ abada mɔgɔ de bɛ se ka kɛ jugu ye fo ka bili faso la nin cogo la ni ɲuman kɛra o tɛ fɔ mais ni juguman ye faso sɔrɔ fo bɛ pressé ka na o kunnafoni jugu sagoden bila nin baaraba in kɛra Farabugu kɔnɔ i y'a faamuya ka terroriste bɛɛ faga i tɛ nin mɛn kafiriden ninnu da kɔnɔ o tɛ nin kunnafoni hali ni i ma se o t'a partager mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ maa si tɛ se tiɲɛ la an ka armée bɛ baara la bi a ka bon hakili ma armée bɛ condition kɔnɔ bi a ka bon hakili ma an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sini baara waɲa ka ɲi n'o de fɔ an bɛ to ninnu kɔ de faso tɛ se ka jɔ tile kelen kɛlɛ min tun bɛ Mali kɔnɔ a ka ca ni san joli ye o bɛ se ka ban 1 seconde wa o tɛ ban 1 seconde a bɛ ban dɔɔni de i ma cɛ mankan mɛn ko u n'an ka sɔrɔsiw tun bɛ ɲɔgɔn kan u ka kan an ka sɔrɔsiw ɲɛ b'a la u bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na u bɛ ji di ɲɔgɔn ma u bɛ min ɲɔgɔn fɛ mais kɛlɛ ye kunkolo de ye quoi kɛlɛ ye stratégie de kɛlɛ ye stratégie de an ka sɔrɔsiw y'u jate minɛ ka ban waati min na k'u ka secret bɛɛ sɔrɔ ka ban waati min na u sɔrɔ k'u bɛɛ bɔ baara la terroriste tɛ yen tuguni kɔ o y'a bɛɛ faga a ye cɛ ka vocal sabanan lamɛn an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ko wɛrɛ ye. Ala k'an kisi a ma donc a bɛ fɔ ko Asimi ninnu dɛsɛra ka jamana kɔlɔsi ka sabu kɛ dunan minnu n'an bɛ n'an b'u ka laɲini ye olu ka taa yen
n'u ko sera ka don farabugu a komi ka sababu ye ka se olu ka taali sumaya dɔɔni an kɔ. Walahi o tiɲɛ. A kuma kɔni tun bɛ caya. Nin sababu in na u b'a dɔn k'a fɔ ko ja tulotigi arimɛ na tuguni. O la an bɛ foli kɛ arimɛ ka foli kɛ aw yɛrɛw ye. Aw minnu bɛ baara in kɛ ala k'aw bɛɛ lajɛlen wasa. Ami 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 ami. Ala ka jamana suma. Amina yarabi. Ala ka jamana kolo suma. Ami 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 ami. Ala k'o k'a kɛ ala kama. Amina yarabi. Ala ka kira sɛnɛma in bonya kama. Amina yarabi. Wa salim ala ko duwawu minɛ. Cɛ ko minisima tagatɔ min filɛ nin ye o turasi tɔ ni minnu tun b'u bolo tun y'u bɛɛ labɛn k'u ka Mali jɛni mais a y'a sɔrɔ an ka sɔrɔdasiw jɔlen don labɛn bɛɛ sabatira Asimi ye marifa san ka dɔ fara sɔrɔdasiw ka wari kan service de renseignement k'o bila baara la su ni tile olu jɔlen don ka turasiw bɛɛ jate minɛ o tɛ se ka dimi don an na cogo min na i y'a faamuya b'a la Asimi y'o baara bɛɛ sigi sen kan minisima tagatɔ min filɛ nin ye a b'a dɔn k'o tɛ tagabagatɔ tɛ ɲuman kɛ quoi a minisima gɛnni min filɛ nin ye o bɛnnen t'u ma o tun bɛ fɛ ka tasuma wuli an ka jamana kɔnɔ ka duguw jeni ka mɔgɔw faga mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ u mana bɔ fan o fan fɛ u b'an ka sɔrɔdasiw jɔlen sɔrɔ yen nɔ an b'u kun ci k'u dafara hali an ka mɔgɔ kelen kalama o wagati an ka sɔrɔdasi kelen ma sa nin ko in na je n'ai jamais vu dans ma vie ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ avion bɛ sanfɛ dɔrɔn mais cɛ y'a bɛɛ fɔ avion kelen Sukhoi kelen a y'u bɛɛ bɔ baara la plus de turasi 1000 ni kɔ a y'a bɛɛ faga je n'ai jamais vu dans ma vie ni mɔgɔ min ko i bɛ nin fanga in lagosi a bɛ komi i bɛ ka dɔ fɔ ala ma ni mɔgɔ min ko i bɛ nin fanga in kɛlɛ a bɛ komi i bɛ ala kɛlɛ ala dun tɛ se ka kɛlɛ tiɲɛ ye ala de ye ninnu bɛ baara la ka bɔ hakili ma n'i y'a mɛn ko jamana lakana don kunun mun de tun bɛ maliyɛnw da kɔnɔ joli bɛ ka bɔn dugu bɛ ka jeni mali t'an ta ye lakana dan tun ye bamakɔ de bi i t'o mɛn mɔgɔ si da u bɛ n'u jɔ an da la ni manamana kan fɔ ni patapata kan fɔ ye n'i ye cɛw cɛ sɔrɔ n bɛ bikin sɔrɔ i ɲɛ kɔnɔ i b'a ye bataradenw faralen ɲɔgɔn kan ala jugu mɔgɔ minnu ka nan bɔnna i ma ye barika t'u la san joli o bɛ kuma na Asimi b'a nɔ na san joli o bɛ molobaliya la mais foyi ma bɔ sɔrɔdasiw ka ko la dɔ de bɛ ka fara u ka dawula kan mali bɛɛ b'u kɔ bi mali bɛɛ b'u fɛ bi n'u tun tɛ ka baara kɛ n'u tun tɛ tiɲɛ kan ni hadamaden bɛɛ bɛ se ka tugu mɔgɔw kɔ nin cogo la maliyɛn bɛɛ bɛ se ka tugu mɔgɔw kɔ nin cogo la ni ninnu tun tɛ ka ɲumanya dɔ kɛ n'u tun tɛ ka faso jɔ 90% a bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ olu bɛɛ lagalagatɔ ye olu bɛɛ ye naloma ye olu bɛɛ kunkolo tiɲɛna olu si tɛ fɛn dɔn baara de bɛ ka kɛ sa walahi jamana in bɛ ka jɔ de n'a tun tɛ ka jɔ walahi maliyɛnw tɛ kɛ Asimi fɛ o tɛ tugu a kɔ o tɛ sɔn ka Asimi ka laɲini sabati mais baara de bɛ ka kɛ sa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa et combien de millions a bɛɛ bɛ cɛ fɛ 24 millions a bɛɛ bɛ Asimi fɛ Ivoiriens b'a fɛ Burkinabés b'a fɛ Sénégalais b'a fɛ bɛɛ cɛ tɔgɔ bɛ bɛɛ da kɔnɔ n'a tun ma ɲi mɔgɔ bɛ nin fɔ cogo jumɛn la question est là maintenant an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ bonne nouvelle sabanan n ka cɛ Umaru Mariko Mariko hinɛ bɛ ne la bi mɔgɔw kana yɛlɛ dɔ ka tɔɔrɔ la sinon Mariko bɛ cogo min na bi ne balimaw Mariko banna Mariko ka ko bɛɛ banna walahi a ye duwawu kɛ Mariko ye dɛ a kana fini bila Umaru Mariko parti sadi ɲɛmɔgɔ a ye duwawu kɛ Mariko ye an balima don maliyɛn don a ye duwawu k'a ye dɛ a kana fini bila dɛ a kɛra Mariko bolo baara ye walahi Mariko ani Mali tɛ ani Faransi tɛ n bɛna dalilu di aw ma sisan ne balimaw kunnafoni dɔ de y'a d'a ma a bɛ se ka kɛ a tigi diminen bɛ Mariko kɔrɔ a ye kuma fɔ ten mais ça vérifié an bɛna kunnafoni di aw ma o kana fɔ Aras Balayira bɛ nkalon tigɛ dɔ de y'a fɔ an ye o ni Mariko bɛɛ tun bɛ ka marche kɛ ɲɔgɔn fɛ sans papier bɛ ka t'u ka hakɛ ɲini yɔrɔ min na o bɛ ka t'u ka papier ɲini yɔrɔ min na olu de ni Mariko tun bɛ ɲɔgɔn kan olu de ye an wele ka kunnafoni di an ma u y'a fɔ cogo min na an fana bɛna fɔ ten de n'a kɛra nkalon min ye olu de kungo don n'a kɛra tiɲɛ min fana ye an b'a fɔ ala ka barika don o la ne balimaw cɛ ko n ma ko o ni Mariko ye ɲɔgɔn ye sans papier o bɛ marche kɛ yɔrɔ min na ka t'u ka hakɛ ɲini walasa tubabuw bɛ se k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na k'u ka papier d'u ma cogo min na o ni Mariko de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye Mariko ta kun ye min ye n bɛna o de fɔ aw ye cɛ ko k'olu ye Mariko ɲininka ko mun de y'i se yan ko Mariko ko k'ale bɔra Mali kɔnɔ i y'a faamuya la ka taa Côte d'Ivoire ka waatinin dɔ kɛ Côte d'Ivoire ka sɔrɔ ka na Faransi visa min tun b'a bolo ko visa date banna visa min tun bɛ Mariko bolo ko Mariko ka visa date banna a Mariko de ye ala minɛ k'ale bɛ taa i y'a faamuya la préfecture la ka wuli ka taa préfecture la ten i n'a fɔ komi ale tun ye Mali minisiri kɔrɔ de ye walima ale tun ye Mali minisiri kura de ye walima hali bi ale bɛ fanga la ka wuli ten
ka taa i y'a faamuya b'a la préfecture la n'o ye Paris préfecture ye cité taara yen nɔ k'ale ka visa dati banna ko papier t'ale bolo tuguni foyi t'ale bolo k'u ka séjour di ale ma k'u ka papier di ale ma muso sigilen préfecture la ko kɔni e ma burun ka bɔ i ka liste an fɛ dɛ mɔgɔ bɛ n'a tan de préfecture kɔnɔ ko papier ka d'i ma hali ni ye président de papier tɛ d'i ma nin cogo la i y'a faamuya b'a la ko surtout ko député kɔrɔ k'olu tɛ papier di Mariko ma dɛ ko Mariko ka taa papier ɲini komi immigré tɔw b'a ɲini cogo min na n ka cɛ Mariko kasira Mariko ye fan bɛɛ kɛ sɔnni ma kɔnɔ k'ale tɛ bɔ k'ale tun ye Mali député kɔrɔ de k'u ka papier di ale ma ko n'u ma papier d'ale ma k'ale bɛ komi immigré papier t'ale bolo ale bɛ komi ko or k'ale tun ye Mali mɔgɔba de muso ko k'o tɛ faransi yan k'o tɛ faransi yan Mariko ye fan bɛɛ kɛ so ni makɔnɔ ye u ma sɔn ka papier d'a ma o de la Mariko taara fara sans papier kan a bɛ ka papier ɲini faransi bi komi immigré tɔw Mariko ma fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ n'a fɔra ko nin ye anw ka député kɔrɔ de a bɛ ri de kɔnɔ bi papier ɲini na sans papier u nɔfɛ papier ɲini na a taara préfecture la k'u ka papier d'a ma ko abada n'a tun ye député kura de ye maliyɛnw y'a bila ka na ci la yan olu bɛ se ka papier d'a ma mais député kɔrɔ k'olu tɛ papier d'a ma dɛ Mariko y'a ko gɛlɛya nka cɛ u taara don Mariko ka vie dɔ kɔnɔ préfecture la u taara don Mariko ka vie dɔ kɔnɔ n'aw hakili b'a la buwa tile la Abdou Nyange Kati 24 ani Ben de Cerveau ninnu u taara jɔ Faransi consulat Faransi ambassadeur min bɛ Mali kɔnɔ Faransi ambassadeur min bɛ Mali kɔnɔ Mariko ni Ben de Cerveau ni Abdou Nyange ninnu taara u jɔ yen nɔ ko Faransi ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ n'aw hakili b'a la fo IBK ye bere kɛnɛ da Kati 24 kɔ la fo a bere nɔ tun bɛ Kati 24 kɔ la Mariko tun b'o jama la o ye image bɔ ka yira Mariko la k'i tun b'a miiri ko bi bɛ se dɛ k'u ye dɔgɔyama min ta k'a da Faransi kan ka lajaba min da Faransi kan bi e kana Faransi ko an ka papier d'i ma n ko tubabu tɛ ɲina o y'o image ninnu bɛɛ lajɛlen de labɔ sisan Mariko ye ko min da Faransi kan a ye nɛni min da Faransi kan a ye dɔgɔyama min ta k'a da Faransi kan ja o bɛ Faransɛw kɔnɔ o kuru b'u kɔnɔ o ye nin bɛɛ yira Mariko la k'i bɛ papier ɲini de komi immigré tɔw b'a ɲini cogo min na komi anw b'a ɲini cogo min na komi mɔgɔ gansan tɔw b'a ɲini cogo min na i b'a ɲini o cogo de la o yɛrɛ i k'a sɔrɔ k'a ma nɔgɔ dɛ parce que i ka dossier bɛɛ bɛ yan i ye min fɔ Faransi ma kunna a bɛɛ b'an bolo yan i ka papier sɔrɔ Faransi yan k'a ma nɔgɔ dɛ n ka cɛ o de la Mariko taara carré kɔnɔ iri kɔnɔ denmisɛnninw fana bɛ k'a bugɔ yen nɔ a ka bon hakili ma a y'o image lajɛ dɛ Mariko n ka cɛ n ko a hinɛ bɛ n na quoi yɛlɛ ko filɛ nin mais i tɛ se ka yɛlɛ tɔɔrɔ b'a kan a y'a lajɛ dɛ komi dɔnkili b'a kɔrɔ n bɛ volume bɔ a la quoi pour que a kana n ka vidéo tigɛ ani mɔgɔ minnu tun bɛ tagama na ɲɔgɔn fɛ olu fana dɔw ko k'u b'a bugo a y'a lajɛ dɛ a y'a lajɛ a y'a lajɛ a y'a lajɛ olu dimina a kɔrɔ quoi voilà olu dɔw tun bɛ fɛ k'a bugɔ mɔgɔw nana delili kɛ k'u k'a to yen parce que a hinɛ ye mɔgɔw minɛ jɔn ka siri laban ye dɛ ani Mali tɛ ani Faransi tɛ maliyɛn dɔ minnu fana bɛ Faransi olu tɛ fɛ k'a ye i y'a faamuya o la mɔgɔw ye delili kɛ k'u k'a to yen papier t'a bolo a ka papier ɲini komi olu cogo tɔɔrɔw b'a kan u k'a to yen a tɛ Mali ani Mali tɛ n'a nana yan fana n'a ma papier sɔrɔ k'a laban ko fa bɛ don a la i ɲɛ t'a ka fini la hali ka fini pase a bɛ komi kolosara a filɛ nin ye an bɛna a ka image la mɔgɔw ye delili kɛ min kɛ a tilara ka fara mɔgɔw kan o bɛ ka tagama carré kɔnɔ i y'a faamuya wala o bɛ ka Faransɛw deli papier la a filɛ a bɛna image sisan sans papier sans papier Mariko filɛ a ɲɛ b'a la Ala ka jɔn ka siri laban ɲɛ dɛ Mariko laban cogo filɛ nin bilahi Mariko de filɛ nin ye Faransi carré kɔnɔ sans papier a y'an ka papier d'an ma papier t'an bolo ni papier t'i bolo i tɛ se ka baara kɛ an mago bɛ papier la an b'an ka so Mariko de filɛ nin ka dɔnkili da nin cogo la bilahi Ala ka labanko ɲuman d'an ma
billahi jonga siri labanya de ah ni de fora awnye de marko abese ka ke kuma tinya bala abese ka ke tinya ta la ni ko de fora awnye an sigilen ba non la ante bouger fo mo de ba ngole ni kuma ça vérifier abese ka ke marko yere papier ba bulu abese ka ke visa yere ba bulu do ya ye a diminen ba koro aya ngole kani nkuna foni da on tuloka marko konan ko ni bala sans papier non fait de par la kandama ministre marko bu non fait ministre koro ka bom jonga siri labanya de ya ni de fora a tra préfecture la luma son ka papier dama kwa kata kare kono a file ne kare kono bi ka nyini ko mi to ba nyini chogo mina ani francité ani malite anama hene ni nasisa abe kabu petede wallahi nama hene na be fini bla inyata ke chogo la dore kono makuya ye tremoyen kono ko tunwa majen ko fale mba bulu ka finu na sira pon duguma a beta si metro kono afa beta si en fait dore o fo anyo de kuma du na tinya ti bolo ni afo sini be nyinga mo de ni be fo oni ante tante machi o ba ngule de ka fo oni ambe do de ki alaka ça que alaka hinila quoi ambe do de ki alaka hinila ki bo ni toro kono toute façon on est tous des maliens ibe rom na bi ko ni hina benela marko ibe rom na bi hina benela de malien ma jugo ka se fo ma voilà et de kera mo jugo ka galonda mali armée la kuma tout reçu fo population de fo de kere bolu kunye bon galon kofle ni a fon ko galon tigɛ man ɲi i bɔra ka bi mali armée ka k'i bɛ tubabuw la fasa i b'olu ka jamana kɔnɔ bi olu ma sɔn ka papier d'i ma cɛ nin kɛra malo bobaraba ye dɛ mariko an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ pour que vidéo kana janya an bɛna comment ça s'appelle Kasum Traoré mali journaliste bɛ ɲini ka kɛ an bolo ɲuguntan fɛn ye dɛ mali journaliste a bɛ ɲini ka kɛ an bolo ɲuguntan fɛn ye o balo cogo de filɛ nin ye a ye Kasum Traoré lamɛn dɛ mɔgɔw kana fɔ k'an binna kan n bɛ sɔrɔ ka can ka bɔ video kɔnɔ n tun bɛ fɛ ka kuma Kasum Tapo ninnu kan mɛ waati y'an ta an tɛgɛ ma sini an bɛna olu kama a ye Kasum Traoré lamɛn kaso la ko o ma nɔgɔ nka an ye maître Tapo yɛrɛ wele bi an ma se k'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ an ka kunnafoni di ɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye Ali 24 ye o ni maître Tapo ye ɲɔgɔn ye maître Tapo kun kan ka kunnafoni di kɛ bi waleya in kan ka se k'a ɲɛfɔ nka a bɛ jɛkulu min kɔnɔna na n'o ye baro mɔgɔw ye ani maa wɛrɛw olu y'a deli yaasa a k'a ka kunnafoni di bɔ a ma a kun kan ka kunnafoni di k'a ka du kɔnɔna na bi Mohamed Ali Bacile an y'a mɛn ka mɛn ko o fari man di a la o ma kibaruya di a ta kan nka maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni a kun yirala k'a fɔ ko u bɛ taa lamɛn de nka kasolataga n'o kun ye maa dɔw ka laɲini ye o ma se ka sɔrɔ a ko la u fila bɛɛ lajɛlen b'u ka so wa kunu min ye alamisa ye maître Tapo den ka kɔɲɔ de bɛ yen donc maaw mɛnna a fɛ yen kojugu dɔw y'a miiri k'a fɔ ko a taara a bolila a y'a don ta Kasum Tapo b'a ka so Kasum Tapo b'a ka so Bamako ale kɔnɔna na bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na a yɛrɛ kun kan ka bɔ ka laseli minnu fana kɛ a y'o bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a sababuya kɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na yaasa a ka bila a ka hakɛw kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin ko ninnu ye nin kɔni an b'a fɔ ko nin ko ninnu an ka tɛmɛ ninnu kan parce que jamana ka bon nin bɛɛ ma quoi ci sɛbɛnw de bɛ yen bi denmisɛnninlaka minnu bɛ nin ko ninnu na u ka taa baara kɛ baarakɛbaliya de bɛ na ni nin bɛɛ ye bi denmisɛnninw kan k'u disi gosi ka waso n'u yɛrɛ ye k'u bɛ ka dɔ kɛ u bɛ ka fɛnw ɲini u yɛrɛ ye transition bɛ se ka mun de d'u ma u ka siniɲɛsigi bɛ se ka ɲɛ cogo min jamana bɛ se ka yiriwa cogo min u yɛrɛ bɛ se k'u jeniyɔrɔ fi cogo min a lajɛ kɛ denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ la an fɛ yan Mopti yan kabini nin kalo in tile 6 u bɛ ka mun fɔ baarakɛbaliya chômage denmisɛnninw yɛrɛ ka siniɲɛsigi u ka jɔ u yɛrɛ ye. Kasum Tapo a kɔnna ni Kasum Tapo bɛ ɲɔgɔn kalama i b'a sɔrɔ o ye mugumugu dɔɔni d'a ma i ɲɛ t'a da falen cogo la cɛ ninnu sake ninnu ka hɔrɔnya ye u nafolo de ye quoi a sigilen lajɛ komi n'i ye bugurimugu bɔ a kan bugurijɛ bɔ a kan e ka sigilen lajɛ a bɛ komi i ye bugurijɛ de bɔ a kan a bɛ komi i y'a faamuya b'a la komi wɔkuloni tɛ sigi dibi la ye e k'a lajɛ a koyo a ka bon hakili ma denmisɛnninw ye baara ɲuman de kɛ ka ɲɛsin jamana ma Kasum Tapo ani Bacili de ko k'a ye 16 milliards détourné denmisɛnninw ye courage ta ka plainte don Kasum Tapo kama e kɔnɔ ko an ka tɛmɛ nin ko la 16 milliards détournés par Kasum Tapo denmisɛnninw ye courage ta e kan ka mɔgɔ minnu fo fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ abada denmisɛnninw ka courage ta ka jɛkulu dɔ sigi sɔrɔsiw tɔgɔ la ni mɔgɔ min ye kojugu kɛ o bɛ plainte don i kama i kɔnɔ k'o ka nin ko sugu dabila ko baarakɛbaliya don c'est mɔgɔw kan ka Kasum Tapo ka nin video in ta ka tila ka Kasum Traoré ka nin video in ta ka tila ka plainte don a yɛrɛ kama a ye nin fɔ ka da kun jumɛn kan
bara ɲuman bɛ tɛmɛ nin kan baara bɛ tɛmɛ nin kan diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min ye 16 milliards détourné denmisɛnninw ka sɔrɔ ka plainte don a kama ko a ka taa yɛrɛ ɲɛfɔ n'a nɔ b'a la k'an ka wari sara n'a nɔ t'a la fana a ka segin ka taa a ka so e gɔnjigiba bɛ n'i sigi a sigilen dibi la i b'a lakali k'a fɔ i taara bugurijɛ de bɔ a kan walima farimugu bɔ a kan hali i t'a ye ka ɲa ko non ko denmisɛnninw ko nin bɛɛ ye baarakɛbaliya ko ka nin ko sugu nin dabila an ka tɛmɛ nin ko sugu na ko nin tɛ ko nafamaw ye jamana wari suɲɛnen mɔgɔw ka courage ta k'o tigi wele fanga la e kɔni ko an ka tɛmɛ ko la an ka ko sugu nin dabila nin tɛ ko ɲɛnama ye nin falen don dulɔ la wa walima buruna ka bɔ a ka lit de sanfɛ walima mun bɔnɛ de binna nin kan mɔgɔ kan ka danaya da nin journaliste sugu ninnu kan o bɛ taa ɲɛfɛ o bɛ taa kɔfɛ u b'u yɛrɛ kɛ sɔrɔsiw dɛmɛbaga or que o tɛ sɔrɔsiw fɛ u b'u ka piya de fɛ ni cɛ in ye o ye a sigilen b'a malo kɛnɛ kan e kan ka nin kuma sugu b'i da kɔnɔ bon ani Kasimu Tapo ka di bi ɲɛ t'a la k'a ye Kasimu Tapo wele Kasimu ka to a den de ka kɔɲɔ tun bɛ yen nɔ a bɛ ta u b'o to o yɛrɛ la dɔrɔn o bɛ mugu dɔɔni d'u ma dɔrɔn e ala danbe bɛ min hɔrɔnya bɛ min cɛkɔrɔba isan b'i sa dingɛ da la ale Bacili koya ni Kasimu Tapo ma faso nafolo suɲɛ ko ale tɛ halala ye wuli kan ka ko la wa walima wuli man ka ko la o ko n'o kan ka minɛ wa walima man ka minɛ e ma se k'a kɛ mɛ mɔgɔ minnu y'a kɛ e kan k'olu fo de k'olu encourager o bɛ se ka continuer u ka baara fɛ cogo min na i ko k'an ka nin ko sugu ninnu dabila k'u ka taa baara kɛ an b'a ɲini CDM mɔgɔw fɛ a bɛ n ka vidéo lamɛn a ye Kasimu ka nin vidéo ta a ka analyser dɛ a ka sɔrɔ ka wele bɔgɔ jeninen kan cɛ a ye den lankolonya dabila sa a y'a k'aw fa n'aw ba kɔma a ka kɛ wɔɔrɔ ye ten sa denmisɛnninw ni bɛɛ c'est que denmisɛnninw ye sira min ta depuis ala kan dama ye fɔlɔ nin ye sira ɲumanba de ye nin b'a to ni mɔgɔ bɛ fanga bonya nin b'a to i y'a faamuya la ni mɔgɔ bɛ tilen n'u ka nin sira ye ala cɛ an bɛ dugawu k'aw ye CDM an bɛ dugawu k'aw ye bilayi nin hakilina in ka ɲi fo ka dama tɛmɛ a ye jɛkulu min sigi bilayi an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don a la a ye faso zonden a ye plainte don a bɛɛ kama faso den lankolo a ye plainte don a bɛɛ kama a bɛɛ ka t'i bo kɛ palan kɔnɔ Kasimu Tarawele sigilen don hɔrɔnya banna dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn Kasimu Tarawele bɛ fɛn fɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ quoi a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ hakilina kelen yɛrɛ t'ale la quoi mais i b'an sɔrɔ ɲɛfɛ ala ka hinɛ la bilayi i ye filiba de kɛ nin ye Kasimu Tapo ninnu an k'olu to yen u man ka wele fanga la mais c'est décevant quoi voilà komi n ka heure sera wallahi ni ma nin ko sugu ninnu dabila i ɲɛ t'a la bon a filɛ nin sa kɔngɔ de b'a la i ɲɛ t'a a nɔgɔ cogo la kɔngɔba de b'a la sa parce que a tun bɛ baara kɛ Kiledu de la olu y'a gɛn ka bɔ Kiledu la i ma ye a bɛ sigi kɛnɛma de sa sirada la arajo so t'a bolo nin waati in na arajo so bɛ jɔ cogo min na o wari ninnu de bɛ ɲini bɛɛ ta bɛ taa minɛ sisan bɛɛ tulokɔrɔ duman bɛ fɔ nin waati in na bɛɛ sagona kuma bɛ fɔ nin waati in na n'i tɛ ba c'est comme ça wallahi c'est comme ça e wa bɛɛ tuloko c'est que bɛɛ kuma duman bɛ fɔ bɛɛ ye nin waati la kuma duman bɛ fɔ bɛɛ ye ni min ye dɔɔni di o bɛ ma jamu e ni ala na kira cɛ mɔgɔ bɛ t'i sigi ko an ka tɛmɛ nin ko sugu ninnu na jamana nafolo sɔrɔ 16 milliards denmisɛnninw ka courage sɔrɔ ka taa plainte don a kama k'a ka taa yɛrɛ jɛya e kɔni ko an k'o ko sugu ninnu dabila mais toi tu es malade bilahi tu es malade ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya bon o filɛ nin sa i ɲɛ t'a la a bɛ kɛnɛma de u mago bɛ arajo so de la sisan arajo so tɛ sɔrɔ n'u ma deli k'a filɛ a filɛ kɛnɛma de ɲɛ t'a nɔgɔ cogo la poussière bɛ ɲini k'a faga depuis a bɔra Kiledu kɔnɔ an b'a ye so kɔnɔ dɛ a bɛ k'a ka émission bɛɛ kɛ sirada de la commissaire mɔgɔ b'u ka émission kɛ sirada la cogo min na pour que ka arajo so sɔrɔ e bɛ bɛɛ de t'a minɛ sisan mais ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya i y'an kɔ kiti minɛ ala k'a nɔgɔya franchement aw bɛ komi ɲugun tan fɛn kɔ mɔgɔ ka to ligne kelen kan mɔgɔ ka to sira kelen kan mɔgɔ tɛ se ka kɛ bɛɛ fɛ sa o ye tun kan ka ninnu tanu bi denmisɛnw ka courage sɔrɔ ka jɛkulu sigi ni mɔgɔ min ye faso nafolo sɔrɔ plainte bɛ don i kama ni mɔgɔ min ye faso danbe bɔ a la plainte bɛ don i kama cɛ an kan ka ninnu encourager sa ka ninnu fo mais ɲɛ t'a la a ye nin ko sugu ninnu dabila nin tɛ baara ye a ye taa baara kɛ ka jɛkulu sigi ka plainte don mɔgɔ kama ka mɔgɔ wele fanga la mɔgɔkɔrɔba jamana ɲɛmɔgɔ pititi patata ne va te faire foutre jamana nafolo 16 milliards a bɛ ji di mɔgɔ joli ma a bɛ sira joli dilan a bɛ kɛnɛya joli sabati a bɛ dɔgɔtɔrɔso joli dilan a bɛ ekɔliso joli jɔ
a bɛ baara di mɔgɔ joli ma i sigi ni ɲada in ye komi gɔn nin jugu sago ninnu de bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma quelle honte e ma ninnu fo e bɛ t'i sigi n'o ko u ka nin ko sugu ninnu dabila komi i tɛ n kɛrɛfɛ de tun bɛ biki in sɔrɔ i ɲɛ kɔnɔ ye o la e tɛ kuma tuguni n'i y'a mɛn k'i bɛ kuma ɲɛ de b'i la non mais c'est honte quoi n bɛ aw bila yan ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya sini n bɛ na Kasum Tapo ninnu kama